Tɛnɛ novembre kalo tile 30 san 2020 an minnu sɔrɔlen banna an ka foli bɛ ye fo aw sigiyɔrɔ la. Gouvernement jɔra kan k'a bɛ fu siri sanayɛlɛ kalanso kɛlɛw danna nin y'aw ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen. Minisiri ɲɛmɔgɔ Moktar Wani ye hakilila falen kɛnɛ dɔ ɲɛmɔgɔya kɛ juma novembre kalo tile 27 san 2020 sanayɛlɛ kalanso kɛlɛw dabilali kan. Sanayɛlɛ kɛlɛso ni ɲinini minisiri kalanko minisiri ani minisiri caman wɛrɛw ka fara sanayɛlɛ kalanso ɲɛmɔgɔ dɔw lakanabaw ka cidenw ani jɛkulu minnu tɛ politikitɔnw ye olu ka cidenw fɛn o fɛn sen bɛ kalanko ɲɛta sabatili la o bɛɛ ka mɔgɔ tun bɛ hakilila falen kɛnɛ kan. Minisiri ɲɛmɔgɔ ka fɔ la kalanyɔrɔ dɔɔnin don dɔnniya sɔrɔyɔrɔ ani ladamu dafayɔrɔ ye denmisɛnw fɛ. Waati tɛmɛna Mali bɛɛ tun bɛ waso Mali kalan cogoya la Afriki tilebiyan fan fɛ nka bi a kɛlen don kunmasuli dan bɛɛ ye. Mali kalanko tiɲɛna pewu fo ka jamana in sininama jɔrɔ kɛ an na. Sanayɛlɛ kalanso kalanden bɛ kɛlɛ minnu kɛ ka caya u bɛɛ kɛ bɛ ka tɔ bɛ nɔɔni. I t'i miiri dansagowale suguya si ma min tɛ kɛ o kalanso ninnu na mɔgɔ fagaw ɲɛnaminifɛnw tali binkani musomaninw kan kafoɲɔgɔnya sira kan waati dɔw yɛrɛ la u bɛ dankari u ka karamɔgɔw la. Gouvernement tɛmɛnenw ye dabali fɛn o fɛn tigɛ sanayɛlɛ kalanso kɛlɛli dabilaliko la o si ma bɛn sen kan fɔlɔ. O de kosɔn kabini Mali jɔli kura baaraw donna furancɛla fanga bolo kalan sabatili min y'o baara kɛtaw dɔw ye a fana b'a fɛ ka jeniyɔrɔ fili o ko la. Mali kalanko sigilen sen ɲuman kan o ye maliden bɛɛ haminako ye bi. Minisiri ɲɛmɔgɔ y'a jira ko dabalikuraw bɛna tigɛ ka fu siri kɛlɛw dan na kalanyɔrɔw la walasa Mali ka kalan ka sigi kɔrɔlen ma n'o ye ka kalan ɲuman di denmisɛnw ma basigi kɔnɔ. Farikolo ɲɛnajɛla dɔ sugandira ka kɛ Mali ji ni kuran cakɛda ɲɛmɔgɔba ye n'o bɛ wele ko EDMSA. Mali tenisko tɔnba n'a tubabukan dayɛsuru ye FMT ye o ɲɛmɔgɔ dankan Umar Jara de sugandira ka kɛ ji ni kuran cakɛda ɲɛmɔgɔba ye tɛnɛ novembre kalo tile 23 san 2020 cakɛda in kulatigɛjɛkulu ka lajɛ sen fɛ. Yani Umar Jara ka kɛ tenisko tɔnba ɲɛmɔgɔ dankan ye a yɛrɛ tun ye tenisi de kɛ. O kɔfɛ a kɛra EDM kulatigɛjɛkulu waribandala ye. San 2021 Afrobaskɛti ɲɛbilaw Mali baskɛtɛlaw tun ye tulon daminɛ ko ɲuman nka u ma se ka kɛ ɲɛta ye. Mali baskɛtkɛla cɛmanw tun ye baara ɲuman kɛ u bɔko fɔlɔ la san 2021 Afrobaskɛti ɲɛbila baaraw la. U ye Rwanda gosi 74 jumadon o min ye jamana tɔw bisimilaba ye. N'an Jara kɛra Mali ka kuru fanba donba ye a kelen kuru 19 don ka laban ka kɛ 11 wɛrɛ doni sababu ye. O kuluden kelen in kɔnɔ Nizeriya ye Sudandisi gosi 76 ni 56 nka Sudandisi fana ye Mali gosi sibiri novembre kalo tile 28 san 2020 77 ni 64. Nizeriya ye Mali gosi kunun kare 91 ni 68. O kɛra Mali gosiko 2 ye ka da ɲɔgɔn kan. Nin bɛɛ ye ɲɛbila baaraw tali ye o kɔmasegin bɛ kɛ waati wɛrɛw la. An b'aw ladɔnniya ko Rwanda ye wasa sɔrɔ ɲɛbila baaraw la ale min ye Afrobaskɛti san 2021 bisimilaba ye. Tɔw bɛ sebaya de ɲini ka taa fara a kan. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kan.